Cuando llegaré al bohío, cuando llegaré al bohío, al vaivén de mi carreta, nació esta lamentación. Al vaivén de mi carreta, nació esta lamentación. Compadre, oiga mi cuarteta, no tenemos protección, ya ves. Cuando llegaré al bohío. Aw kulo bɛ Radio Safar FM kunkan na. Nɛgɛ kanɲɛ 14 dana gosila Bamakɔ n'a lamini na. Safar FM ka bonyamasegi bɛ aw ye. lamɛnba cɛ ni muso denmisɛn ani mabɔkɔrɔw mamakulu bɛna ni waati na an bɛ foli ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka jirala k'a fɔ a tulo bɛ radio Safar FM la 91.7 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Kabala zone universitaire la bi o ye dimanche n'o bɛnna février kalo tile 27 ma san 2022 an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kokura émission entrepreneuriat kɔnɔna la ladalakola émission entrepreneuriat a bɛ to ka lase an filɛbaw ani an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma samiridonw de fɛ nka yɛlɛmali kunkurunin donna jamukan taabolo la ni ala ma baasi kɛ émission entrepreneuriat na lase filɛbaw ni lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma dimanche o dimanche ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 na ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 15 la 14h 15h seginkan n'o ye rediffusion ye o bɛ kɛ tɛnɛdenw fɛ ka daminɛ 16h la ka taa bila 17h la émission entrepreneuriat kɔnɔna la dɔgɔkun kɔnɔna na an bɛ babusenw ta n'o ye kɛnyɛrɛye babusen dɔ ye ka se ka masala kan min b'a to an lamɛnbaw ni an filɛbaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ la cogoya min na nin waati in na an ka fiɲɛ siraw kan maaw bɛ ka lamɛn Bamakɔ ani Kati kɔnɔna la fo ka taa se Zeno kana ma n'o o lien direct ye www.zeno.fm/savarfm Bamako ka faraw bɛɛ lajɛlen kan an bɛ directeur nin waati min na an ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen kan n'o ye Safar FM page Facebook ye ne yɛrɛ ka page Facebook fo ka taa se o n'a a ɲɔgɔnna caman ma
bi kɔni maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la o ye Kalilu Magasuba ye jamukan k'a labɛn ni k'a lase aw ma ne Abubakar Kanute bi an bɛna kuma babo min kan o de design thinking a bɛ anglais kalan an kɔni t'a dɔn sa an bɛ ka prononcer ka ɲɛ nka a dɔn bala an kana bɛ an bolo yan nɔ ni ala sɔnna ni ale bɛna masala ni babu ni kan min b'a to lambɔ ni fɛn o bɛ se ka faamuya sɔrɔ la cogoya min na an ti a bila dangiri da la ladalakɔlɛ émission kɔnɔna la ne y'a sɔrɔ na bana mi se o fɛrɛ minnu bɛ kan an lamɛn ka se ka u sen don an ka jamukanw na ka weleliw kɛ fɛla min b'u fɛ walima ɲininkali min b'u fɛ u ka se k'o tɛnku an ka maa wele na cogoya min na an ka siraw ye fila ye fɔlɔ ye mukan 80 mukan ani 147 filanan o ye 82 ani 82 84 ani 4 83 maa minnu bɛ ka an filɛ fana an ka bɔlɔlɔ siraw kan olu fana bɛ se ka commentaire bila n'ala basi ka na commentaire fana ye an bɛ kuma di an ka maa welelen ma n'ale Jakarija Donbiayi folikan bɛ a bolo a ka se ka o tɛnku lamɛnbaaw ni filɛbaaw la yan'an ka don an ka baabu kɔnɔna la Jakarija ni o la. Kanute i yɛrɛ n'o la basi tɛ kɔni basi foyi tɛ n na alhamdulillah an b'i fɔ kosɛbɛ an ka basi foyi tɛ yen alhamdulillah mais basi foyi t'an na an b'i fɔ kosɛbɛ an ka bi wele jaabili la a diyara n ye n b'i yɛrɛ fɔ kosɛbɛ Kanute a diyara n ye kosɛbɛ i ka filɛbagaw n'i ka lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo a diyara u ye kosɛbɛ équipe technique fo a diyara n ye nali in diyara n ye wa j'espère que a diyara lamɛnbagaw fana ye siga t'a la ni ala sɔnna an b'i fɔ kosɛbɛ ko kɔrɔ Jakarija Dunbiya an ka bi wele jaabili la ale d'an ka maa welelen ye ladalakɔlɛ émission kɔnɔna la dalasunsun bɛ an bolo n'o ye micro trottoir ye étant donné que bi kɔni an bɛna kuma babu min kan o de ye design thinking ye donc an ye a kanu ka dalasunsun kɛ innovation kɔnɔ n'o ye kɔrɔkɔrɔyali ye o dalasunsun b'an bolo na tuma an ka jamukan kɔnɔna la an ni maa fila fana ye baro kɛ n'o ye Mali entrepreneur kelen ye an n'ale ye baro kɛ Zonzan show promoteur an n'ale ye baro kɛ masala na tɛmɛ an ka bi babu kɔnɔna la baro min b'o la jumɛn kan o de ne gɛlɛya nana ka entreprise kɔnɔna la gɛlɛya ninnu a bɛ o résoudre cogoya di ani a yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ jumɛn de ta n'o ka fɛɛrɛw adopter ka se ka innovation kɛ a ka entreprise kɔnɔna la cogoya min na ani entrepreneur wɛrɛ ye baro kɛ n'o ye entrepreneur muso dɔ ye ka bɔ Senegal Bineta Gueye an kumara innovation ni ka ye a fɛla fɔ an ɲɛna o bɛɛ lajɛlen na tɛmɛ émission kɔnɔna la ka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen walawala ani ka kuma ka fɛɛrɛ bi babu yɛrɛ kan Jakarija Dunbiya ale b'an bolo kɔrɔ yan nɔ n'ala sɔnna an bɛ an minnu nɛgɛ kɛrɛfɛ fan fɛ Kalilu Magasuba a ka tɛmɛ n'an ye sɔnni an bɛ segin an ka babu kɔnɔna la. Bye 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 ayiwa bi ta kɔni an ti a bila dangiri da la n'ala sɔnna dalasunsun b'an bolo n'o kɛra kɔrɔkɔrɔyali kan n'o ye fɛn kuraw nali ye innovation an bɛ jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. a bɛ se ka yɛlɛma dɔ don a la n'o o dɔ ye ka minɛn kɔrɔlen min b'a bolo ka ba mɔgɔ dɔ bɛ yen ni i b'i ka baara yɔrɔ la i b'a sɔrɔ kelen baara tɛ marché c'est-à-dire baara yɛrɛ tɛ a tɛ marché a tɛ ka taa ɲɛ donc diyagoyalen don i bɛ fɛɛrɛw boloda min bɛ se k'a to baara in yɛlɛma wɛrɛ bɛ se ka don a kɔnɔ ka laɲini ka sabati a kɔnɔ quoi sabu entreprise yɛrɛ ye sɔrɔda de ye donc mɔgɔw bɛ baara k'u yɛrɛ walasa ka se ka sɔrɔ kɛ donc i b'a Assalamu alaikum. Entreprise kɔnɔna innovation ye ka fɛnw bɔ ɲɔgɔn na par exemple ka minɛnw bɔ ɲɔgɔn na entreprise kɔnɔ ni mana production min kɛ ka ni tɔw bɔ ɲɔgɔn na toujours ka différence bila i ni tɔw cɛ toujours ka i ni tɔw bɔ ɲɔgɔn na quoi o de ye innovation ye bon entreprise kɔnɔna na innovation bɛ mun de ɲa innovation bɛ clients de attirer a bɛ clients de attirer ka na pour que u ka se ka fɛn sa a ka cɛɲa kama a ka qualité kama c'est à dire a ɲa kama where the innovation. Donc, merci. donc n'i bɛ kɛɲɛrɛ baara la jagoya f'i ka yɛlɛma don i ka baara tagabolo la pour que maaw kana ɲinɛ i kɔ minɛn dɔw bɛ yen ni kɛɲɛrɛ baarakɛla b'a feere a bɛ se ka yɛlɛma dɔ don a la n'o o dɔ ye ka minɛn kɔrɔlen min b'a bolo ka a bayɛlɛma ka kɛ minɛn suguya wɛrɛ ye mais kɔrɔlen kɔni ɲɔgɔnna wɛrɛ i n'a fɔ yɛlɛma wɛrɛw bɛ se ka kɛ jumɛn wɛrɛ ye tuguni ka na ni minɛn ye min yɛrɛ tɛ sɔrɔ sugu la donc o dɔw bɛ se ka sɔrɔ i n'a fɔ maaw ye min laɲini kɛ dɔw fana bɛ se ka kɛ maaw yɛrɛ ma laɲini nka a mɔgɔɲɛ kɔni bɛ sɔrɔ maaw. ayiwa ne tun ye dalasunsun kunkuru ye
mi bolila kɔrɔkɔrɔli kan n'o ye innovation ye. An ka mawulili yanni an ka kuma a yɛrɛ kan a bɛ fɛn minnu kɛ an bɛ kuma tɛnkɔ a la a ye faamuyali min sɔrɔ bi babu la bi babu fɔlɔ la n'o ye dalasumusumu ye a ka se ka ɲɛfɔli ka na Jaki kɔni bɔra ka an ka lɛnbaw ninnu ka kɔrɔfɔw lamɛn yala bakurubaya la i jumɛn de faamuya ka kɔrɔfɔw la. Déjà ne bɛ e de fo ka Savoir FM mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. Diyara n kosɛbɛ. Ni thème choisili la. Parce que fɛn min don a ka kan an ka bibi na an bɛ entrepreneuriat fɔ an bɛ kɛnyɛrɛye baara fɔ a ka kan kumaba minnu b'a kɔnɔna na an k'a ta k'a fɛsɛfɛsɛ pour que mɔgɔw ka se ka faamuya sɔrɔ a la n'an ye faamuya sɔrɔ a la an ka se ka baara kɛ n'a ye i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na lamɛnbagaw y'a lamɛn entrepreneur dɔ de bɔra ka a ka hakilina fɔ a la non seulement innovation kan o ye min ye kurakurayali ye ani ka yɛlɛmaw don baara tagabolo la o ye entrepreneur ka baarakɛ minɛn fɔlɔfɔlɔ de ye baarakɛ hakilina fɔlɔfɔlɔ de ye parce que diɲɛ bɛ ka yɛlɛma cogo min na a laɲininen don baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɛ i ka se ka yɛlɛma don i ka baara la pour que i ni mɔgɔw ka se ka taga sira kelen fɛ pour que i ni mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamuya pour que e yɛrɛ bɛ ka min ɲini ani mɔgɔw mago bɛ min na e bɛ ka min d'u ma u ka se ka bɛn ni ɲɔgɔn ye parce que diɲɛ bɛ yɛlɛma donc an entrepreneur i kan ka se ka i ka produit o i kan ka se k'i ka baarakɛcogo o i kan ka se k'i ka baarakɛbagaw o i kan ka se ka bɛɛ de yɛlɛma ka adapter ka bɛn ni mɔgɔw ka laɲini ye pour que i ka entrepreneuriat ka se ka sanga sɔrɔ i bolo donc o ye ne ka faamuyali ye ni bakuruba in. Ayiwa an ye faamuyali caman sɔrɔ o la o la an ka ɲininkali filanan min bɛ da o kan o de ka se ka dɔn Jakarija Dunbiya yɛrɛ ye jɔn ye. Alors Jakarija Dunbiya ye jeune entrepreneur ye n b'a daminɛ n'o ye fɔlɔ parce que an bɛ thématique min na o ye entrepreneuriat ye donc n bɛ n yɛrɛ ye entrepreneur kɔnɔna na n ye kɛnyɛrɛye baarakɛla ye parce que n bɛ activité dɔw mener min b'a to n bɛ se ka dɛmɛ lase mɔgɔw ma mɔgɔw mago bɛ dɛmɛ min na en même temps donc activité bɛ n bolo n ye business développeur ye o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye mɔgɔ min bɛ entrepreneur dɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ kɛnyɛrɛye baarakɛlaw dɛmɛ ka se k'u ka bolo la améliorer ka se ka yɛlɛma don a la ka se ka tagaɲɛ don a la ani ka se k'u dɛmɛ u ka se ka baara kɛ sira ɲuman fɛ sira min b'a to u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati donc o ye business développeur ye en même temps n bɛ baara kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ka baara belebele bɛnnen don an ka entrepreneur dɛmɛli ma donc non seulement an b'u former bon n t'a fɔ formeli an b'u dɛmɛ parce que formeli kuma ka bon mais an b'u dɛmɛ pour que u ka se k'u ka projet u ka se k'u ka idée u ka se k'u ka entreprise lataga ɲɛ an b'u dɛmɛ fana degun sira caman fɛ mɔgɔ mana entrepreneuriat fɔ n'i ma degun fɔ c'est que i ye tɔ k'a jɛ b'a la donc degun minnu b'u da la k'u dɛmɛ o sira fɛ fana pour que u ka se ka se sɔrɔ degun ninnu kan notamment wari ɲini degun b'o la ka se ka baarakɛminɛnw fana degun b'o la ani degun wɛrɛ caman bɛ yen entrepreneur bɛ degun minnu sɔrɔ donc n bɛ baara kɛ cakɛda la min sinsinnen don kan kosɛbɛ ka se ka entrepreneur dɛmɛ u ka baara sira kan donc o ye c'est que n yɛrɛ bɛ min kɛ maintenant n ka formation ye financier de formation ye ingénierie financier donc o diplôme bɛ n bolo en même temps gestion fana diplôme bɛ n bolo donc min b'a to n da bɛ se ka don gestion na n da bɛ se ka don finance fana na fɛn fɛn ye warila baara ye wari ko kuma ye donc n da bɛ se ka don o la donc voilà o de ye n bɛ se ka min fɔ bakurubaya la. Ok an ye faamuyali caman sɔrɔ o la hali bi ka lamɛnbaw ladɔnniya k'a fɔ o tulo bɛ radio Savoir FM de la 91.7 an bɛ laseli kɛ Kaba zone universitaire la i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na ani Zozan promoteur ye baro kunkurunin kɛ. Climat ye ni funteni daminɛna ka ban Zozan sɔn man di a bɛ funteni min di hadamadenw yɛrɛ ka dɔ bɔ kalama donc Binita Gueye n'ale ye Sénégal entrepreneur sigilen bɛ Sénégal ka entreprise b'a bolo n'ale fana ye baro kunkurunin kɛ.
L'entrepreneuriat, c'est un secteur que j'embrasse depuis plus de 2 ans. Donc, je vais pas peut-être en parler de façon technique, mais plutôt par expérience. Ce que je vois par entrepreneuriat, c'est la liberté. La liberté de pouvoir changer les choses. Et par le biais de changer les choses, je vais parler de l'innovation. Aujourd'hui, on emploie beaucoup le terme start-up. Aywa, baro no dafale ngoni ani ana soro dem kan ko nala bi koni nala sona bi tatina ke bashi bina be dese barsa amna kuma babu mkan bi babu bele do kenre bara ko nala wala hal bi jakar jatu mi amido anka babu kurani watrina bi babu mi kawde design thinking ne gon tan sona be prononcer ka ni anyena aywa isega foina design thinking ke re jumay. Alors, design thinking, il y a photographe sebelino anglais là, donc au bas il y a qu'à faire abola anglais au fait non. Et ni entrepreneuriat est à calager, t'as sur bele bala abole me anglais au fait non. Donc au delà ou quoi chamambe ou quoi kewale chamambe non. En bas taoula parce que en y fin chamambe ou là donc au bas entrepreneuriat l'habité donc avancement chamambe non yake. Donc c'est pourquoi faut anglais aurait avancé nos entrepreneuriat là parce que entrepreneuriat b depuis toujours mais au lieu il y a le même doigt là bibi na diabeka o il y a le même suit c'est-à-dire diabeka ta o il y a le même sera fait ça veut dire que au taira ka fo ya damne mogonye taira ka fo au lieu de nanai mais oui il y a le même doigt là bibi na o il y a le même ya to diabeka au lieu de suit o il y a le même peut-être va ira ka fo il y a le même sanga soro il y a le même bisranyman ka kateme sera chamanka donc c'est pourquoi design thinking au kumai bola olula ali anga nanzarakan era la français la niko kiba elema ita soro do ni baje parce que ama fo la pensée design ou bien akli ka akli sebe akli na sebe donc imai ala folie ere ka traduit bamananga na mono parce que fin do de donier atawlu ka yorola kibina élémentaire terre là non ate no ay bo mais misaka mi fo tout simplement design thinking kan c'est que fin do redo approcher de do c'est comme kewale ketuko ya redo mimbi ato mo be quoi entreprise ou quoi idée ou bien quoi ketuko ya yɛlɛma pour que ka se ka sebaya sɔrɔ ka se ka sanga sɔrɔ ka se ka pour mɔgɔw ka problème ɲɛnabɔ sira kura kan sira kura in de tɔgɔ ye design thinking a design thinking a nana a ma mɛn kosɛbɛ ni ko a ma mɛn a nana kɛwale caman sɔrɔ yen a nana kɛcogoya caman sɔrɔ yen mais design thinking bilama a kɛcogoya min don a bɛ sanga la a bɛ sanga la a utiliser ni mɔgɔ caman fɛ donc a b'a yira k'a fɔ a ye a ka prévu kɛ a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu y'a utiliser caman sera ka ɲɛ sɔrɔ ka ko la ni design thinking ye c'est pourquoi design thinking bɛ sanga la bi mɔgɔ caman b'a utiliser mais n bɛ se ka min fɔ ka fara design thinking kan comme n y'a fɔ cogo min na wale de don kɛcogoya de don min bɛ mɔgɔw permettre min b'a to mɔgɔw ka se k'u ka hakilina hakili min bɛ mɔgɔw la ka se ka a yɛlɛma k'a kɛ projet ye mɔgɔw bɛ c'est comme k'a réaliser parce que an b'a fɔ cogo min na diɲɛ don o don n'i ko k'i b'i ka hakilina bɛɛ réaliser i bɛ sɔn ka mɛn baara la dɛ parce que an bɛ miiri caman kɛ fɛn caman bɛ na an kunna don o don adamaden yɛrɛ bɛ miiri min kɛ a ka ca fo k'a dama tɛmɛ hakilinaw ka ca mais design thinking b'a to hakilina min b'i la i ka se ka hakilina in yɛlɛma k'a bɔ hakilina na dɔrɔn k'a kɛ fɛn ye fɛn min bɛ se ka mɔgɔw la wasa fɛn min bɛ se ka ɲɛ mɔgɔw ma fɛn min bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ donc hali Mali yɛrɛ la design thinking an b'a utiliser mais an t'a dɔn a design thinking ma yɔrɔ de la ça veut dire que i n'a fɔ an bɛ deli ka design thinking an b'a utiliser méthodologie wɛrɛw la approche wɛrɛw la mais an t'a dɔn ko design thinking de don parce que ka mɔgɔ hakilina yɛlɛma k'a kɛ baara ye k'a kɛ entreprise ye an b'a kɛ depuis bi tɛ depuis lawale la Mali dɔnnen bɛ ni jago ye je pense que maliyɛnw yɛrɛ tɔgɔ dɔ dal'u la depuis bi tɛ an b'o f'u ma ko julaw tɛ dɔwɛrɛ ye o ye kɛnyɛrɛye kɛbagaw ye jagokɛlaw jagokɛla ye jumɛn jagokɛla ye kɛnyɛrɛye baarakɛla de donc ça veut dire que maliyɛn
depuis bitan mi entrepreneuriat kɛ et approche caman bɛ anw y'a utiliser entrepreneuriat kɔnɔ k'a sɔrɔ an t'a dɔn a ɲɛna an ma mais tubabuw de nana ni sɛbɛn ka ni yira mɔgɔw la ok nin ye approche min ye a bɛ se ka utiliser design thinking ye o de ye approche dɔrɔn de don ka tɔgɔ d'a ma min bɛ a to approche min b'a to i ka sigi ka idée ka bɔ idée la ka na projet la ka bɔ projet la ka projet lawaleya k'a lawaleyali ka tila k'a tester tuguni k'a lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ marcher ou bien n'a tɛ marcher donc a bɛ tali kɛ approche bɛ tali kɛ sigiyɔrɔma 5 la sigiyɔrɔma 5 sigiyɔrɔma fɔlɔ ye min ye ni idée b'i la hakilina b'i la parce que an b'a fɔ entrepreneuriat ye min ye i bɛ produit de bila en place min b'a to mɔgɔw bɛ se ka wasa mɔgɔw bɛ se ka nafa et ni mɔgɔw nafala u bɛ wari d'e ma o wari i bɛ se k'a kɛ ka i ka entreprise la tourner ainsi de suite donc entrepreneuriat yɛrɛ y'o ye maintenant fɔlɔ nka yan'an ka don a fɔlɔ kɔnɔ an bɛ se ka ɲininkali min tɛmɛ o de ye jɔn de b'a utiliser ka caya yala mɔgɔ de b'a utiliser ou bien entreprise création daminɛ de la a bɛ utiliser walima entreprise kɔnɔna de la a bɛ utiliser cogoya di design thinking kuma ɲɛna question diyara n ye design thinking a bɛ utiliser principalement c'est-à-dire ka caya projet daminɛ de la parce que design thinking yɛrɛ approche min ye a b'a to de i ka bɔ idée la c'est comme hakilina min b'i la ka na projet la donc hakilina in o ye ko daminɛ de ye n'est-ce pas mɔgɔ t'i to entreprise la k'a fɔ ko hakilina b'i la o peut-être hakilina wɛrɛw bɛ na i la i bɛ se ka o design thinking kelen i b'o utiliser o hakilina wɛrɛw la donc ça veut dire que design thinking utiliser le ko daminɛ de la ka caya donc entreprise daminɛ de la mɔgɔw b'a utiliser ka caya donc o ye mɔgɔ minnu b'a utiliser a fɛngɛ mais minnu bɛ entreprise la fana ni idée wɛrɛ nana i la ou bien ni hakilina wɛrɛ nana i la k'i to i ka entreprise baara la ah bon ne bɛ zonzanni mara de kɛ bon n bɛ fɛ ka fɛn wɛrɛw kɛ parce que ni jateminɛ wɛrɛw kɛ donc i bɛ se ka design thinking utiliser ka o projet wɛrɛ in o fana bila en place i n'a fɔ i ye fɔlɔ bila en place cogo min na kosɛbɛ o la i ko jɔsen 5 de don k'o de b'a la donc jɔsen 5 in fɔlɔ ye min ye entreprise kɔnɔna na n'an ko ko entreprise an ko ko baarakɛyɔrɔ an ko ko ka baara de kɛ min bɛ mɔgɔw la nafa n'est-ce pas o y'a opérateur ye maintenant n'i bɛ fɛ ka entreprise bila en place i bɛ fɛ ka baara min kɛ o baara in a bɛna mun de lase mɔgɔw ma donc ça c'est la première chose la première question qu'on se pose o y'o ye a bɛna nafa min lase mɔgɔw ma bon pour que e yɛrɛ k'a dɔn entreprise bɛna nafa min lase mɔgɔw ma f'i ka mɔgɔw ka nafa de ɲini k'a dɔn ka mɔgɔw yɛrɛ parce que e tɛ se k'i sigilen to sisan kanute tɛ se k'i sigilen to sisan k'a dɔn ko dunuya gɛlɛya min b'a kan ou bien degun min b'a kan juste ne ɲɛda fɛ k'an sigi dɔrɔn ka miira la ten k'i sigi dɔrɔn ka miira la ten i tɛ se k'o kɛ o peut-être i bɛ jateminɛ dɔ kɛ maintenant pour que ka jateminɛ in k'a la fɛsɛ k'a dɔn effectivement dunuya sigilen filɛ nin bon ni ne degun b'a kan ni ne degun b'a kan design thinking b'a to i b'o o fɛn fɔlɔ de kɛ an b'a fɔ ma nanzarakan na ko empathie ye min ye k'i yɛrɛ bila adamaden place la degun b'a kan ka se k'o dɔn ka degun b'a tigi kan ka se k'o dɔn parce que ne bɛna zonzan mara kɛ a y'a fɔ ko funteni gɛlɛya ni fɛnw bɛ mɔgɔw kan mɔgɔw bɛ zonzanni dun parce que an b'a dɔn a bɛ cholestérol lase a bɛ kɛ cholestérol kɛ tan a b'a kɛ tan a bɛ dɔ fara i ka farikolo fɛngɛ kan santé kan etc donc o fɛn caman an y'o jateminɛ kɛ a b'o lase mais est-ce que a b'o lase dunuya ma ou bien est-ce que a b'o lase kanute ma est-ce que kanute mago b'o la design thinking baara fɔlɔ o de parce que i tɛ se ka ɲɛ mɔgɔ ma n'i t'a dɔn degun b'a tigi kan docteur tɛ se ka fura sɛbɛn k'a di e ma ten k'a sɔrɔ a ma diagnostic kɛ k'a sɔrɔ a ma question posé kunna k'a sɔrɔ a m'i ɲininka et puis hali n'o ɲininkali yɛrɛ ma a ka hakilina sinsin a b'i bila ka fɛn kɛ fɛn min tɔgɔ ko analyse pour que k'a dɔn tigi fɛn min b'i la donc design thinking baara fɔlɔ o de i tɛ se ka ɲɛ mɔgɔ ma i tɛ se ka mɔgɔ ka problème ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ i m'a dɔn degun b'a kan mais kɔni n'i y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ waati caman na anw fɛ yan kɔni an ka entreprise caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a bɛ bila sen kan ni hakilina gansanw de an sigilen bɛ to an ka chambre kɔnɔ hakilina dɔ bɛ na an b'a fɔ ko an b'a kɛ entreprise ye donc o b'a yira k'a fɔ o tɛ processus ɲuman ye justement c'est pourquoi bibi in na n y'a fɔ cogo min na o de la approche kura nana min b'a to parce que i bɛ ka min fɔ nin tan effectivement c'est pourquoi bibi in na
on a plus de 90%. C'est-à-dire qu'il y a entreprise ta kemo keme. Bi kononton be datugu ou bi kononton te tanye parce que il y a mis pour entreprise damine togo manye. Entreprise ta kemo keme bi ta sur bi kononton te tanye. Sans fly ta sur ba datugu ado rete sans flash parce que a damine manyu bolo. Ko damine manye bolo. A tagaɲɛ togo tɛ bɛɛ gɛlɛya kosɛbɛ ni garisɛgɛ yɛrɛ tɛ garisɛgɛ de bɛ se k'a to i bɛ se ka segin kɔ ka se k'a la récupérer mais la plupart du temps i bɛ taa sɔrɔ ni daminɛ ma ɲɛ a taga laban tɛ ɲɛ bolo parce que sigiyɔrɔ tɛ et c'est pourquoi l'avantage même design thinking ye avantage yɛrɛ y'o de ka se ka base ɲuman sɔrɔ parce que fɛn o fɛn base ɲuman b'i bolo i ka da la k'a fɔ o sini bɛ ɲɛ kosɛbɛ. An ka bibi na hali ni y'an ka chômage n'an ka fɛnw ta k'a lajɛ Mali problème fan o fan diɲɛ problème fan o fan i bɛ taa sɔrɔ ni base ɲuman tɛ yen kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ ɲɛtaga bɛ gɛlɛya mɔgɔw bolo kosɛbɛ donc c'est pourquoi design thinking jɔyɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ o b'a gɛlɛya mɔgɔw ma i bɛ fɛ ka problème min ɲɛnabɔ i bɛ fɛ ka entreprise min bila en place est-ce que mɔgɔw mago bɛ o entreprise la est-ce que mɔgɔw mago bɛ zonzanni sogo la est-ce que mɔgɔw mago bɛ nin na est-ce que mɔgɔw mago bɛ nin na parce que e tɛna entreprise bila en place i yɛrɛ kama e bɛna bila en place parce que mɔgɔw mago bɛ fɛn dɔ de la et mɔgɔw mago bɛ min na u b'o de san ni e taara fɛn wɛrɛ di mɔgɔw ma o mago tɛ min na est-ce que o b'o san a ka gɛlɛn kosɛbɛ donc design thinking fɛngɛ fɔlɔ-fɔlɔ o ye kosɛbɛ i ka yamaruya kɔnɔna na n bɛ n da don filanan na kosɛbɛ donc filanan ye min ye n'i ye a faamuya sisan degun min bɛ mɔgɔw da la donc o kɔrɔ i b'a dɔn u ka problème ye min ye kosɛbɛ c'est comme n'i y'i yɛrɛ bila mɔgɔ place la c'est comme u b'a fɔ hali ni i ni mɔgɔ kan ka kɛlɛ ou bien n'i ye ko dɔ kɛ mɔgɔ la n'a ma diya ye a b'a fɔ e k'i yɛrɛ bila en place laban ye donc n'i yɛrɛ bila en place la i b'a dɔn min tɛ bɛn nin ma ou bien min bɛ bɛn ma donc i tɛ sɔn k'a k'a tigi la ou bien min bɛ bɛn a tigi ma i b'o k'a tigi donc min bila a tigi place la a kɔrɔ ka bon kosɛbɛ c'est pourquoi moi an bɛ design thinking kɛ ka sɔrɔ an yɛrɛ t'a dɔn a kɔrɔ ka bon kosɛbɛ donc o de y'a fɔlɔ ye bon filanan ye min n'i y'i bila place la i b'a dɔn degun b'a tigi da la donc n'i y'a tigi ka degun dɔn sisan zonzanni sogo ka di Konate ye Kanute Kanute ye mais Kanute mago bɛ a ka santé de la fɔlɔ donc santé ko de ka gɛlɛ a ma ni sogo ko ye sinon ni sogo don sogo ka ca donc o de la ni ne y'o dɔn sisan ne ka zonzanniw na sisan ne tɛ n sinsin sogo dɔrɔn kan mais ne bɛ n sinsin fɛn kan min bɛ a to Kanute n'a ɲɔgɔn minnu mago bɛ santé la mɔgɔkɔrɔba minnu mago bɛ santé la olu ka se ka santé ɲuman sɔrɔ ne ka zonzanni sogo ye a bɛ se ka kɛ yɛrɛ ne bɛ fɛn wɛrɛ d'u ma min b'a to u b'u ka santé améliorer ka sɔrɔ a bɛ kɛ zonzanni sogo ye i m'a ye idée bɛ se ka yɛlɛma o kɔnɔna donc une fois que i ye i bila a tigi place la i bɛ a tigi ka problème identifier donc on appelle ça la définition du problème donc n'i ye problème dɔn sinsin kosɛbɛ ni ne ye problème ye i bɛ sɔrɔ k'a dɔn sisan i bɛ sɔrɔ ka fɛn kɛ min tɔgɔ ko concept o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko hakilila bɛ to ka yɛlɛma baara ninnu kɔnɔna la dɛ design thinking yɛrɛ tɔgɔ de ye yɛlɛmali c'est une approche itérative o kɔrɔ yɛlɛma a tɛ to taabolo kelen kan parce que on avait ce qu'on appelle une approche linéaire approche linéaire ye min ye ok ni idée min kun na n ye sigilen to ni entreprise min kun na n bɛ nin entreprise bila en place n bɛ to ka feere kɛ mɔgɔw ma bon n dɔnbaga fɔlɔ minnu bɛ yen nɔ olu b'a san parce que n dɔnbaga ye karisa ye siɲɛ fɔlɔ la o b'a san siɲɛ filanan na an tal'u nɔfɛ bon maloya kama i bɛ maliyɛn ka ko dɔn o b'a san mais sabanan yɛrɛ la o yɛrɛ bɛ tunun la donc c'est pourquoi entreprise tɛ se ka 2 ans sɔrɔ fɔlɔ ni filanan na a bɛ sa i bolo mais sabanan na a tɛ san parce que c'est pas quelque chose dont les gens ont besoin mɔgɔw mago t'a la donc approche itérative in b'a to ni mɔgɔw mago bɛ min na i ka adapter ka bɛn n'u ka mago ɲɛ ye donc filanan ye o ye sabanan ye maintenant conceptualisation donc concept in tɛ dɔwɛrɛ ye donc hakilina in sisan i b'a sinsin effectivement bon mɔgɔw mago bɛ santé min na o santé bɛ se ka sɔrɔ ni zonzanni sogo ye ou bien mɔgɔw mago bɛ santé min na o santé bɛ se ka sɔrɔ ni zonzanni yɔrɔ wɛrɛw ye zonzanni pièces ou bien zonzanni a bɛ se ka kɛ fɛn caman wɛrɛ ye n bɛ se ka min fara an ka zonzanni sogo kan pour que mɔgɔw ka se ka santé sɔrɔ parce que mɔgɔw mago bɛ santé yɛrɛ la kosɛbɛ ale ni goût donc i bɛ sɔrɔ ka idée in i b'a bila en place bon idée in yɛrɛ bilatɔ en place design thinking b'a to
i ka se k'i ka idée lawaleya c'est comme idée kan ka forme min ta kosɛbɛ i b'o forme dɔn k'a sɔrɔ idée yɛrɛ ma bila en place fɔlɔ o yɔrɔ la n bi i sama ka na n'i ye minnu bɛ BTP kɛ sojɔla ninnu i m'a ye ni sojɔlaw bɛ so jɔ u bɛ dessin de kɛ fɔlɔ k'a yirila i ka so a bɛna kɛ nin de ye k'a sɔrɔ hali birikidegelen ma da fɔlɔ so ma ban fɔlɔ k'a sɔrɔ birikidegelen ma se souvent u b'i don so yɛrɛ kɔnɔ i yɛrɛ bɛ visite virtuelle kɛ k'a ye nin de bɛna kɛ tan nin de bɛna kɛ tan nin de bɛna kɛ tan a bɛna kɛ nin couleur de ye u b'a bɛɛ yirila fɔlɔ k'a sɔrɔ so ma jɔ o de ye concept in ye donc design thinking ka baara sabanan ye min ye a b'a to i b'a dɔn i ka projet kan ka kɛ cogo min na k'a sɔrɔ i m'a daminɛ parce que ni i ye so jɔ k'a sɔrɔ a ma k'a tigi sago ye n'a tigi nana don a kɔnɔ a bɛ mun f'i ye nin yɔrɔ ma ne ja a ye n ci o dun b'a sɔrɔ i ye wari de don a la bon entreprise fana bɛ ten n'i ye entreprise lancer k'i ka wari don a la k'a sɔrɔ a ma kɛ mɔgɔw sago ye ou k'a sɔrɔ a ma k'i yɛrɛ sago ye donc a bɛ se k'a to i bɛna ni tiɲɛni ye donc pour que k'o tiɲɛni éviter design thinking baara sabanan bɛ a to i b'a dɔn i ka produit bɛna kɛ cogo min na k'a sɔrɔ a ma lancer fɔlɔ donc n'i y'o kɛ sabanan na sisan naaninan in bɛ i encourager naaninan in an b'o wele ko prototype ou bien échantillon o kɔrɔ de ye sisan bamanankan na k'a tester k'i ka produit i bɛ fɛ ka min kɛ k'a kun fɔlɔ bɔ mɔgɔw k'a ye parce que comme on a dit approche itérative bɛ mun de yira min ka di mɔgɔw ye u k'o de san maintenant n'i ye kun fɔlɔ bɔ sisan ka taa n'a ye mɔgɔw k'a tester mɔgɔw k'a lajɛ sisan ni n'a sɔrɔ ni ne ka d'u ye ou bien ni fili min b'a la u b'o fɔ e ye sisan e b'o o fili améliorer donc ka problème ou bien fɛn minnu b'a la n'o man di mɔgɔw ye k'o bɔ a la fɛn minnu ka di mɔgɔw ye n'o t'i ka produit la ko olu fara a kan donc o de ye vers partie prototype ye après prototype maintenant i bɛ sɔrɔ k'a tester i b'a tester o b'a k'a fɔ prototype yɛrɛ o b'i bali ka se ka a caman dilan ɲɔgɔn fɛ parce que n'i ye caman dilan sisan garantie jumɛn bɛ e bolo min b'a to mɔgɔw b'a san o tɛ yen nɔ mais n'i ye a fitinin bɔ sisan k'a yira mɔgɔw la c'est pourquoi n bɛ segin n'i ye ka na sojɔlaw ka yɔrɔ la tuguni entrepreneuriat filɛ an b'a kɛ depuis lawale an t'a dɔn fɛn caman bɛ yen an b'a kɛ an t'a dɔn bibi in na u bɛ so yɛrɛ jɔ a petit modèle k'a jɔ ni biriki dama damani ye ou bien k'a petit modèle jɔ k'a yirila a kan ka kɛ tan de donc o y'a bɔlen papier la o y'a nalen ye k'a kɛ a yɛrɛ ye k'a kɛ prototype yɛrɛ ye pour que ka se ka a dɔn a bɛna kɛ tan de donc ni degun min b'a la ou bien ni fili min b'a la e b'o fɔ entrepreneur ye sisan a b'o bɔ a la joona maintenant a bɛ sɔrɔ ka taa production de masse la c'est-à-dire k'a caman produit mɔgɔw ka se k'a san o avantage yɛrɛ i b'o faamuya sisan a b'a dɔn ko i bɛ mɔgɔw ni nin bɛɛ jateminɛ sisan i b'a dɔn ko sannikɛla o de talen don kosɛbɛ o ka laɲini de talen don kosɛbɛ nin ko la parce que fɔlɔ la i b'i bila a tigi place la filanan na a tigi ka problème i b'o de sɛbɛn sabanan produit min ka d'a tigi i b'o de kɛ naaninan i bɛ o produit i b'o de yira a tigi la duurunan n'a tigi ye retour min kɛ i b'o de fara a kan donc c'est pourquoi l'une des valeurs c'est comme design thinking a bɛɛ sirilen don sannikɛla de la mɔgɔ bɛ sanni kɛ bamanankan na nanzarakan na bamanankan na u bɛ kuma dɔ fɔ ko yanni ka boli dumuni tobibaga nɔfɛ k'a tɛ dumuni kɔ ko i bɛ tugu o de kɔ parce que mɔgɔ min bɛ sanni kɛ i mana na munumunu cogo o cogo mɔgɔ min bɛ sanni kɛ entreprise la fo si tɛ taa o de kɔ i bɛna laban o tigi la donc c'est pourquoi design thinking sinsinnen don kosɛbɛ sannikɛla la parce que o de mɔgɔ bɛ ka ɲɛnabɔ kosɛbɛ n'ala sɔnna yanni an ka tɛmɛ ni babu ye ka walawala di a la an bɛ hajɛlaw b'a la k'a fɔ hali bi kulo bɛ radio Safari FM de la 91.7 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Kabala universitaire la ka foli kɔrɔkɔrɔya ka di an filɛbɔ ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na maa minnu bɛ kan filɛ an ka bɔlɔlɔ siraw kan minnu bɛ kan lamɛn an ka fiɲɛ siraw fɛ an y'a jira la k'a fɔ an ni maa fila ye baro kɛ an ni zonzan so promoteur ye baro kɛ n'ala sɔnna an bɛ jɛ k'o baro lamɛn ɲɔgɔn fɛ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma ne tɔgɔ Seku Seydou Jakite ne ka cakɛda ye zonzan so ye zonzan so ye cakɛda ye min ɲɛsinnen bɛ zonzan marali zonzanw bayɛlɛmali ani zonzanw feereli ma ni problème nana baarakɛyɔrɔ kɔnɔna la
an ka laɲini tɛ mais n'i bɛ entrepreneuriat domaine kɔni kɔnɔ i bɛ se k'i sigi ni problème ye wagati bɛɛ donc problème ninnu yɛrɛ de bɛ mɔgɔ yɛrɛ permettre ka taga ɲɛfɛ i ka baara kɔnɔna la i bɛ laɲini minnu i ka laɲini ye minnu ye problème de b'i permettre ka se ka laɲini ninnu yɛrɛ sabati ka ɲa mais i n'a fɔ an ka laɲini tɛ cogo min ni problème nana ka problème yɛrɛ ɲini fɔlɔ ka solutionner ka solution ɲini problème na fɔlɔ o de ye objectif fɔlɔ yɛrɛ an ka cakɛda kɔnɔna la donc an b'a ɲini cogo o cogo ka problème min nɔgɔya k'a solutionner an bɛ o de ɲini fɔlɔ donc kɔfɛ ni problème solutionner la sisan problème in bɔra yɔrɔ jumɛn n'o ye problème yɛrɛ source ye an bɛ sɔrɔ k'o ɲini k'o dɔn k'o fɛnɛ dalafaga i bɛ diɲɛ o baara la i b'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen min b'a ɲɔgɔnna kɛ mais f'i ka na ni fɛn de i ka baara kɔnɔ min bɛ e ni o mɔgɔ tɔw bɔ ɲɔgɔn na donc i bɛ diɲɛ o baara la f'i ka fɛn dɔ de k'a la mɔgɔ tɔw ma min kɛ o bɛ ni tɔw différencier o ka ɲi kosɛbɛ baara kɔnɔna la innovation ninnu sɔrɔla cogoya min na Mali zonzanmara bɛɛ b'a dɔn fɛn kura don donc a bɛ ka kɔrɔ mais développement fitinin ka n'a kɔnɔ o daminɛra sisan donc an bɛ jamana min kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn funteni jamana de don problème fɔlɔfɔlɔ min bɛ Mali zonzanko pénaliser yan o ye climat ye ni funteni daminɛra ka ban zonzan sɔn man di a bɛ funteni min di hadamadenw yɛrɛ ka bɛɛ b'o kalama donc problème filanan ye min ye ni olu bɛɛ sababuya kɛra innovation ye o ye dumuniko ye parce que zonzan ka balo ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ i bɛ fɛ ka zonzan kɛ en quantité i bɛ fɛ ka camanba kɛ i bɛ fɛ ka ferme kɛ ka zonzan sogo de feere i bɛ fɛ ka ferme kɛ ka lapin arasuw de feere n'u b'a fɔ ma zonzan cɛɲumanninw donc f'i ka dumuni adapté de ɲini u b'a fɔ olu ma ko grand milieu donc de ce fait ne y'a ye an bɛ ka sɛgɛn dumuniko la yan kosɛbɛ ni mɔgɔ ma sɛgɛn i t'i miiri n'i ma sɛgɛn i tɛ fɛn dɔw ye donc en mois de novembre passé moi j'ai perdu plus de 50 têtes comme ça à cause d'un problème d'alimentation donc o problème in de kɔfɛ n y'a ye mun na n tɛ dumuniko in ɲɛɲini voilà parce que fɛn m'an sɛgɛn yan kosɛbɛ an bɛ dumuni wɛrɛw de di an ka zonzanw ma min tɛ zonzan dumuni yɛrɛ n da tɛna se o dumuni ninnu tɔgɔ ma mais zonzan maralaw b'a dɔn n bɛ fɛ ka min fɔ donc o de cadre kɔnɔna la ne ye miiri dumuni bɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire a bɛ sɔrɔ Burkina a bɛ sɔrɔ Sénégal n t'a lajɛ ka na ni dumuni ye wa jamana in kɔnɔ pour que dɔw bɛ se ka bɔ an ka gɛlɛya la an n'a sɔrɔ o tɛ solution ye kuma bɛɛ o t'a ban mais o bɛ se ka dɔ bɔ an ka gɛlɛya la donc o de senfɛ n ye miiri n taara Côte d'Ivoire n ye Ivoiriyɛnw ka balo bɛ yen zonzan kama spécialement n b'olu san n bɛ na n'a ye Bamako donc n bɛ na a commercialiser zonzan maralaw ma donc ni o bɔra yen o ye problème belebele n bɛ segin o kan tuguni o ye problème belebele min bɛ zonzan maralaw sɛgɛn kosɛbɛ donc o de nana ni innovation ye donc problème filanan ye min ye min nana ni innovation ye o ye kajiko ye parce que bɛɛ b'a dɔn zonzan mɔgɔw b'a filɛ denmisɛnnin fɛnw de ye u b'a mara so kɔnɔ 1 2 duguma yɔrɔ dɔ la bon donc kajiko in zonzan tɛ se ka mara a kɔ ka zonzan ka kaji dilan kaji nɛgɛlama ka dugumala ka giraju ye ka kote ka giraju ye pour que zonzan ni a bo n'a ɲɛgɛnɛw kana don ɲɔgɔn na n'a bɛ f'o ma ko déjection urinique pour que ka se ka zonzan yɛrɛ tanga k'a ni kisi donc an miiri an nana ni o système fɛnɛ donc ne ye miiri k'an ka système de clapier de dilan n'a bɛ f'o ma kaji n yɛrɛ ye min bɔ n yɛrɛ la n ye kaji wɛrɛw photo lajɛ k'an ta de dilan spécialement n yɛrɛ ka kaji donc n ka zonzanw bɛ mara kɔnɔ en plus de cela n bɛ kaji ninnu commercialiser pour que zonzan maralaw bɛ se k'a sɔrɔ parce que kaji dilan in fɛnɛ filɛ a tɛ kɛ ni matière bɛɛ donc bɛɛ t'a ɲɛdɔn c'est vrai que kaji ninnu matière wari ka ca mais n'i y'a dilan si ni si don donc o fɛnɛ kɛra innovation ye an nana ni min ye zonzan mara kɔnɔ novembre tɛmɛnen j'ai été confronté à un problème a juguyara ma kosɛbɛ parce que n bɛna n ka zonzan bɛɛ perdu dumuniko sababuya la donc o kɛra fɛn belebeleba ye n ma a juguyara ma kosɛbɛ donc n kɛrɛfɛmɔgɔw b'a kalama a wagati kunkolo wuli tun bɛna sɔrɔ mais ala ni détermination min ni engagement min bɛ n na zonzanko in na n sera k'a tenir voilà a wagati tɛmɛna n ye kalo 1 kɛ
kɔfɛ n'a tinu kɔfɛ ni zonzan sikuraw ɲini k'olu ladon pour que wagati kana tɛmɛ kan ka baara daminɛ kura ye parce que fɛn in diɲɛ de don zonzan ko ye fɔlɔfɔlɔ ye diɲɛ de bagan ko yɛrɛ fan o fan diɲɛ don ni y'a diɲɛ t'i la i donna la i b'a bila tilegan diribiri fɛ donc zonzan yɛrɛ fɛn wari bɛ kun bɛ don a la o fɛn tɛ mais o bɛɛ de cadre kɔnɔna la toujours innovation cadre kɔnɔna la i sera ka bɔ o problème na ni dumuni nali ye ni furaw ni fɛngɛ wɛrɛw kɛli ye donc kana ni sujet kura bɛ ka baara kɛ donc olu bɛɛ donc o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ n nana ni innovation wɛrɛ ni o ye formation ye fɔlɔfɔlɔ itragew de tun bɛ bɔ kɔfɛ ka na former zonzan maracogo kan ka na zonzan ɲɛ yira an na k'a yira an na k'a fɔ zonzan bɛ mara ta a bɛ ta a bɛ ta alors que an donn'olu ka climat tɛ kelen ye donc u kɔni bɛna fɛn dɔw fɔ an ye fɛn min bɛ faamu mais an b'u ta a bɛɛ tɛ se ka labaara caman kɔni bɛ se ka labaara n nana ye pourquoi mɔgɔw bɛ bɔ kɔfɛ ka n'an former alors que choix tɛ an yɛrɛ bɛ se ka an ka mɔgɔw former donc n yɛrɛ ye n former kɔfɛlaw la k'o fara n yɛrɛ ka expérience kan ni min vécu parce que zonzan mara ye pratique de don mɔgɔ min zonzan mara o de bɛ se k'a f'i ye ko zonzan bɛ tan nɔ théorie tɛ zonzan mara ye ni zonzan mara ye 100% ye pratique ye 90% ne de b'a fɔ ye mɔgɔ min zonzan mara pratique a bɛ se ka min fɔ mɔgɔ min y'a kalan classe kɔnɔ tɛ se k'o fɔ donc o cadre kɔnɔna la toujours n taara kɔfɛ je me suis formé ka fara n yɛrɛ ka expérience pratique kan ka commencer ka formation daminɛ voilà actuellement zonzanso bɛ mɔgɔw former zonzan maracogo ɲuman kan donc o fana kɛra innovation belebele nana ni min ye donc innovation caman de nana mais nin y'a belebelebaw de ye n bɛ se ka min da i tulo kan an bɛ ani kuma laban minnu bɛ n bolo o ye toujours jeunesse ka wuli k'i jɔ ka baara kɛ mɔgɔ kana état kɔnɔ ko état bɛna baara di anw ma non état tɛ se ka bɛɛ ta baara la o yɛrɛ kɛcogo t'o la donc bɛɛ ka wuli ka dɔɔni k'i yɛrɛ ye yala sɔnna a bɛ ɲa k'i banba i ka activité kan merci. ayiwa ne tun ye Seku Seydou Jakite ye n'ale zonzanso promoteur ye a ka baara bɛn bɛ zonzanko ma a marali ani a feereli ma ka yɛlɛn bɔ la k'a fɔ hali bi o tulo bɛ radio Sawara FM de la émission o ye entrepreneuriat ye a bɛ lase o ma dimanche ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 na 14h ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 15 la 15h seginkan n'o rediffusion bɛ kɛ tɛnɛndenw fɛ ka daminɛ 16h la ka taa bila 17h la o la Jake kɔni bɔra ka zonzanso promoteur ka kuma mɛn a y'a jira k'a fɔ a ka baara kɔnɔna la degun dɔw y'a sɔrɔ o degun y'a to a ye nana ni fɛɛrɛ kuraw ye n'o ye kajiko ye o n'a ɲɔgɔnna caman min bɛ se ka dɛmɛ a ka baara kɔnɔna la yala i bɛ se a bakurubaya la i ye jumɛn de faamuya a ka kɔrɔfɔ ninnu na. ne bɛ kuma kelen dɔrɔn de retenir a ka kuma kɔnɔna na o ye degun ye à chaque fois n t'a dɔn n'i y'a jateminɛ a ka kuma na à chaque fois que a bɛ na ni innovation ye c'est que a tɛmɛna degun dɔ de fɛ kosɛbɛ ça o ye fɛn dɔ ye entrepreneur bɛɛ kan k'a faamu n y'a f'i ye n ko design thinking min y'an ka bibabu ye a b'o o de kan approche itérative c'est-à-dire yɛlɛma parce que ni i ye fɛn dɔ daminɛ ka continuer o sira fɛ e ye degun sɔrɔ a kɔnɔna na e ko peut-être degun ala latigɛ ou bien nin de don i bɛ continuer o degun kelen i bɛ continuer o sira kelen fɛ i bɛ taa degun wɛrɛ de sɔrɔ o kɔnɔ tuguni min yɛrɛ ka jugu ni fɔlɔ ye ou bien e ye abandonné tout simplement parce que i ye degun sɔrɔ i y'a jɔ e tɛna taga ɲɛ c'est pourquoi design thinking b'a to à chaque fois i bɛ problème sɔrɔ i bɛ degun sɔrɔ i ka kɛcogoya i ka wale falen ka yɛlɛma kuraw don a la min b'a to i bɛ se ka laɲini sabati ni sira kura tali ye ou bien ni kɛcogoya kuraw nali ye i ka baara kɔnɔna na an b'o wele ko innovation à chaque fois i bɛ yɛlɛma kɛ à chaque fois i bɛ ko kura don i ka business la i ka entreprise la i kɛlen don i bɛ ka chance de di ka entreprise ma ka se ka taa ɲɛ design thinking sinsinnen don o yɛrɛ de kan yɛlɛma à chaque fois k'a yɛlɛma a bɛ ko mɔmi feerela à chaque fois i b'a yɛlɛma de pour que a ka se ka mɔ ka ɲɛ parce que n'i y'a to sira kelen fɛ fankelen bɛ mɔ peut-être fankelen dɔ in tɛ mɔ donc il faudrait que i ka yɛlɛma de kɛ pour que i ka se ka se sɔrɔ i ka se ka sanga sɔrɔ et puis hali mɔgɔ minnu bɛ e ta ɲɔgɔn kɛ i ka se ka tɛmɛ o la parce que i kelen tɛna baara kɛ ça c'est sûr voilà donc ne b'o de faamuya ni kuma in kɔnɔna na. n'Ala sɔnna an ni maa filanan fana baro kɛ ɲa dɔn nin waati na ne ka technicien kɔni a bɛ ka janfa don kow la dɛ barisa an bɛ witiri kɔfɛ ale bɛ dumuni na n'Ala sɔnna a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ jamukan kɔni ni a banna a bɛ bila page caman sanfɛ i n'a fɔ Mali entrepreneur
a bɛ publier o page sanfɛ fo ka taa se yɛrɛ ye TV ma a bɛ tila ka publier olu ka page sanfɛ ani entrepreneuriat par excellence émission